jamanaw minnu bɛ tile bin fɛ olu ka tɔnba ni o ye CEDEAO ye o surunyali donna mun ye Goodluck Jonathan an b'o ladɔnniya k'a fɔ nin tile fila in na ale tun bɛ an ka jamana kan tile fila taama min kun o dɔwɛrɛ tɛ ka na jateminɛw o boloda camancɛ fanga yɛlɛma a bɛ sira ɲuman kan wa Arasbach ni a nɔfɛmaw ka kulunba ni o ye CDR ye o kun ye a laɲini kunungo ka bɔ ka taama walasa ka Arasbach ale ka labilali ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nka Bamakɔ mara o ɲɛma ni o ye gouverneur ye o kɔni ma sɔn mun ye CDR ye olu y'a jira k'a fɔ ni gouverneur ma sɔn awa fɛɛrɛ wɛrɛ bɔ olu bolo ni kunnafoniw ka fara farafinna ani diɲɛseliko naani taw kan o de bɛ ka da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na kuma bara Abdul Jalo o y'a sɔrɔ Karim Sidibe ale bala ka an ka baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an ye ka sanga ni sibiri ye nanzara san 2021 kalo fɔlɔ o tile 9 o tala ne aw an ka jɛ an ka masa in fo ni k'a ɲin'a fɛ a kanw ni sahaba bɛn camancɛ fanga ɲɛma dankan ni o ye colonel Asimi Goita ye a bɛ tile dama dama bɔ a bɛ munumunu salu la farafinna jamana dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga baarakɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ani o jamana kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi Goita a sera Niger o tɛmɛnen kɔfɛ a ye i kunda Ghana o jamana kan Ghana Asimi Goita a yera min ye Ghana o jamana kuntigi Nana Akufo-Addo ale sigilen ye a ka masakɛ sigilan kɔnɔna na o ɲɛnajɛw la o bɔlen kɔfɛ Ghana kelen na Asimi Goita ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se Sénégal jamana ɲɛma mun ye Macky Sall ani farafinna kulunba ni o ye Union africaine ye o ɲɛma Moussa Faki kuma min bolila ni makofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ hali bi dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma cogoya mun gɛlɛya minnu bɛ bi o gɛlɛyaw bɛ se ka duba cogoya mun na Ghana tɛmɛnen kɔfɛ Asimi Goita an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alamisa wula fɛ a sera Conakry Laginɛ faaba Laginɛ jamana o faaba kɔnɔna la waati min Asimi Goita sera Conakry pankurujigi kɛnɛ kan Laginɛ minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ lakanako ma Dr Mohamed Diané ale de a bisimila ka aw hakili lajigi k'a fɔ don min fanga d'Afrique kɛla ni o bɛnna o to kalo tile 18 2020 Laginɛ jamana o kuntigi ni o ye Alpha Condé ale kɔni ye a jira k'a fɔ kuma foyi tɛ ale ni sɔrɔsilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye fanga dafiri ale ka laɲini fɛn kelen pe don jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka segin ka bila a ka jamana kuntigi baaraw la nga maa minnu ye fanga dafiri boloda ni o kɛla ni sɔrɔsilakaw ye olu kɔni nana sɔn laɲini o laɲini ni CEDEAO ye o kɛ u sɔnna o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ma o kɛra sababu ye mun ye Alpha Condé ale ye juru ka o yoba dɔɔni Décembre kalo tile 15 2020 tɛmɛnen
Alpha Condé tali ka bila ka jamana kuntigi baaraw la mawladenya k'a fɔ an ka jamana a ɲɛma ni o ye bandaw ye o tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan jumadon ni o ye kunu ye Asimi Goïta fo ka taa se Alpha Condé ma u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya Alpha Condé y'a jira k'a fɔ bi ni haminan bɛ Laginɛ la ni haminan bɛ olu min ye Laginɛ ɲɛmaw ye o de ye gɛlɛya mun bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka ban pewu awa olu siko ye fɛn fɛn ye olu bɛna o bɛɛ lajɛlen boloda walasa cogoya minɛ Mali bɛ se ka sigi a yɛrɛ ma cogo mun farafina tilebiyanfaw ka tɔnba ni o ye CEDEAO ye a surunyali donkɛla Goodluck Jonathan o fana bɛna tile fila baara la jamana faaba kɔnɔna la Goodluck Jonathan tun bɛ Bamako kan janvier kalo tile 11 fo ka taa se a tile 12 2021 kɔnɔna taama kun dɔwɛrɛ tɛ kana jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na camancɛ fanga a ye baara jumɛn ani jumɛn boloda Goodluck Jonathan ka nali an ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ kɔlɔsili don ni o ye CEDEAO ale ka kɔlɔsili ye ka ɲɛsin camancɛ fanga ka baaraw ma Goodluck Jonathan kelen tɛna na ani Ghana minisiri min ka affaire Ghana ka minisiri min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ Ghana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ma ale bɛ kɛnɛ kan Sirley Bɔtiwe fo ka taa se farafina jɛkuluba o ko labɛn jɛkulu ɲɛma ni o ye président de la commission de la CEDEAO ye Jean-Claude Kassi Ibru Goodluck Jonathan a bɛna tile fila mun kɛ an ka jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ani camancɛ fanga maaw u bɛna ɲɔgɔn kumaya fo ka taa se politiki maaw ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ani société civile olu fana bɛna a ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ baara bolodalen bɛ Goodluck Jonathan ale ni jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalataw labɛnnen ma ni o ye commission électorale nationale indépendante nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Goodluck Jonathan ani jɛkulu min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana basigili ma ani sɔrɔsiw olu ka kunnafoni ɲini ma ni a bɛ wele DGE ani olu fana bɛna baara boloda a ma ladɔnniya k'a fɔ Goodluck Jonathan ka nin nali an ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 23 2021 CEDEAO jamana kuntigiw bɛna fara ɲɔgɔn kan Nigeria fara ɲɔgɔn kan kun dɔwɛrɛ tɛ hali bi ka baara dɔw boloda ka ɲɛsin an ka jamana ba Mali ma cogoya minɛ gɛlɛyaw bɛ se ka ban CDR ni o ye Mohamed Yusuf Batili Arasbach ale ka jɛkulu ye a m'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mohamed Yusuf Batili ale de ye nin kulun kofɔlen o kuma lasela ye nanzaraw bɛ min wele porte parole kunu ne o bɛna juma ma mun ye CDR ani a kanubaw u caman kun ye a laɲini ka bɔ ka taama boloda jamana faaba kɔnɔna la taama min kɔnɔ o bɛna a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka Mohamed Yusuf Batili Arasbach k'a bila ka bɔ kaso la nka min ye Bamako mara o ɲɛmaa ye ni o ye gouverneur ye ale kɔni ma sɔn ka yamaruya di gouverneur y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ minɛ bi gɛlɛyaw bɛ yen i n'a fɔ kɛnɛyako gɛlɛya coronavirus ale bɛ an cɛla a man kan an ka a dabɔ a kama ka ɲɔgɔn lajɛrɛ ka tɛmɛ maa 50 kan sabula jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw de bila fɛɛrɛ minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw ka olu kisi ka bɔ bana kofɔlen in tɔɔrɔ ma n'i y'o fɛɛrɛw ta ka lajɛ
min ye nin duguna ye o bɛ yen mun ye maaw kana lajɛrɛ ka tɛmɛ maa 50 kan o fɛɛrɛw b'a la ka to ka tɛgɛw ko gouverneur y'a jira k'a fɔ a man kan nin waati kofɔlen in na maaw ka lajɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nisɔngoya taama kɛ nka min ye CDR olu ka kuma lasela Abubakar Yalku ye kunungo ale bɔra ka laseliw kɛ laseli minnu kɔnɔna la a funtɛnna kosɛbɛ Abubakar Yalku y'a jira k'a fɔ ni a fɔra ko olu de don CDR sariya bɛ sɔrɔ ka bila sen kan nka tɔw bɛ a kɛ foyi tɛ a la i n'a fɔ misaliya la ne ka kuma tɛ Abubakar Yalku ye de y'a fɔ n'i ye misiri kɔnɔnaw ta ka lajɛ maaw bɛ lajɛrɛ u ka ca maa 50 ye jamana faaba kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye mawuludi ye o kɛra an ka jamana in kɔnɔ yan maa bayirikaw de nana la ko yalima jamana ɲɛmaaw u ye mun de fɔ hali u ma tiso ka bɛn ni o ye nka olu de labɛnnen sisan k'olu bɛ bɔ k'u ka taama boloda sariya ko kuma nana fɔ olu ɲɛnɛ nka olu bɛ bɔ sira wɛrɛ fɛ o sira dɔ wɛrɛ tɛ alamisa nata olu maa 49 olu bɛna ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sûreté d'État ni o ye sɔrɔsiw olu ka kunnafoni diyɔrɔ jabalaba ye o da la o maa 45 laɲini wɛrɛ tɛna kɛ u la min ye Mohamed Yusuf Batili Arasbachi ale bɛ se ka labila cogoya minɛ Dr Boubou Cissé ministre ɲamakɔrɔ a ka lafasanciw kunun u ye kunnafonidilaw wele ka sanga ni kunnafonidi dɔw ye k'aw hakili lajigin k'a fɔ a bɛ tile dama dama bɔ kiri tigɛlamaw senɔ Boubou Cissé senɔ nka fɔ an bɛ yɔrɔ minɛ bi maa si kɔni ma kɛ ala ye k'a dɔn ni ministre ɲamakɔrɔ ye a bɛ fankelen mun fɛ jamana ɲɛmaaw y'a jira don tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛ bulonba min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ wele procureur o y'a jira k'a fɔ o maa damadamaninw bɛ yen o kɔni kun labɛnnen bɛ ka janfa ta ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ i n'a fɔ Dr Boubou Cissé i n'a fɔ Seku Tarawele mun ale ye jamanakuntigi dakayɔrɔ o sɛbɛnnikɛla ɲɛmaa ye n'a bɛ wele secrétaire général de la présidence nka nin tile fila in na bandaw ye gafe bɔ gafe min b'a jira k'a fɔ a ka baara ko o banna pepewu a sen tɛ nin baara in na bilen awa nin baara in yɛrɛ kɛbaa tɛ i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan o de b'a jira k'a fɔ Seku Tarawele kɛra maa gansan ye kasobon kɔnɔna la Arasbachi ka taa se Robert Vital Diop ni o ye PMI Mali ɲɛmaa ye ani Agibu Tal Boubou Cissé a ka lafasanciw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka gɛrɛntɛ mun ta k'a sɛgɛrɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa cogoya minɛ ka a mago sa politiki gun kan min ye jamanakuntigi kalata nataw ye a kɛkun de ye walasa Boubou Cissé kana se ka a tɛgɛ ka o maanabɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ min ye maître Tapo ni o ye Boubou Cissé ka lafasanci dɔ ye o ka kuma lasew senfɛ o y'a jira k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ka taa karamɔgɔ fɛ yen o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni fanga dafiri ye nanzaraw bɛ mun wele coup d'état awa ale siranna a yɛrɛ ɲɛ ale siranna Mali ɲɛ sabula ni o de kɔni b'a kɛ i n'a fɔ maître Tapo y'a fɔ cogo minɛ awa o ni a ɲɔgɔnkow o kɔni tɛna ban sabula o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye farafinna Burkina Faso kunnafonidila 98 Norbert Zongo tɛgɛsina ka ɲɛsin maa min ma k'a minɛ ka bila kaso la k'a sen bɛ
cɛko fɔlen bɔnɛni na ani na François Compaoré o ka lahalaw bɛna kɛ ɲɛ min ma o kumaw tun bɛ senna Faransi minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma o kɛra Burkina Faso an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Jean-Yves Le Drian a tun bɛ tile fila taamana Burkina Faso o taama in kɔnɔna la kumakanw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la François Compaoré kan min kɔnɔ Jean-Yves Le Drian ale y'a jira k'a fɔ baaraw bɛ senna awa baaraw o taabolo bɛɛ lajɛlen ka ɲi République démocratique du Congo kasoden maa 23 jamanakuntigi ye olu labila awa kasoden gansanw tɛ nin kasoden 23 in sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ani kiiritigɛw a yirala k'a fɔ u sen bɛ jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Désiré Kabila ale bɔnɛni la a nin na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kasoden kɔrɔ 23 o tun bɛ jamana faaba Kinshasa o kaso bonba kɔnɔ ni a bɛ wele prison de Makala ni maa 23 in u ka kiiritigɛw kɛla janvier kalo tile 16 2001 ni ka u ta ka bila kaso la ni ye nin maa kofɔlenw ta k'a lajɛ min ye Laurent Désiré Kabila yɛrɛ a ka garde corps ɲɛma ni o ye Edi Kapen ale bɛ nin maa kofɔlenw cɛla maaw kɔni bɔla ka caya kosɛbɛ ka taa Edi Kapen ka a kunbɛn waati minɛ a bɛ bɔ kasobo o kɔnɔ bon hadamadenya ale hakɛ lafasanci min bɛ farafinna anw fɛ yan o jɛkulu o kɔni ye taarɛ fɔ o ye a jira k'a fɔ ale ka laɲini sabatila sabula mɛnna ale ye ni laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ nka u k'u ma sɔn ale ta ma nin jɛkulu kofɔlen y'a jira k'a fɔ don nataw la olu bɛna ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw boloda kura wɛrɛ kiiritigɛw segin ka kɛ u kan sabula min ye nin maa 23 ye u caman bɛ u y'u yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ awa u ka baaraw fana tiɲɛna u bolo o degun sera u ma Centrafrique jamana marabolo dɔw bi olu sɛbɛkɔrɔ kalayalen bɛ sabula min ye murutikɛla tigilamaw ye olu ye u jogo kɔrɔ daminɛ a bɛ tile dama dama bɔ bamananw n b'o de fɔ n'i i jogo bila k'i bɛ taa ka na n'i mɛnna a bɛ taa i sɔrɔ yen sigida min n'a bɛ wele Buwa ni Bangi Centrafrique jamana faaba cɛ ye kilomɛtiri 400 bɔɲɔgɔnko wulikajɔ caman sabatila nin yɔrɔ kofɔlen in na maaw degunna u niw na kosɛbɛ sabula hali min ye u ka cimisɛnninw ye o tɛ ka se ka taa olu si la maa caman kɔni ye a laɲini ka t'u ka so sabula mugu ni kisɛ o de kɔni bɛ tɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Girimari n'ale cɛ ani Bangi cɛ ye kilo 250 sɔrɔsiw dagayɔrɔ min tun bɛ kunna sini murutikɛla tigilamaw ye wulikajɔ ta k'o sɛgɛrɛ sufɛ ani sɔgɔma nka min ye MINUSCA ye olu y'a jira k'a fɔ Girimari olu sera ka murutikɛla tigilamaw lasigi u kɔ Bangasu a ka ca maa 200 ye bi minnu taara boli ka taa u yɛrɛ don MINUSCA la MINUSCA de ye jɛsilikɛ 4 sɔrɔsi minnu taara dɛmɛ don Centrafrique ma jateli minɛlɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a sɛgɛn ka bon kosɛbɛ sabula ni murutikɛla tigilamaw tɛ sigiyɔrɔ kelen awa u de ka teli kosɛbɛ n'i y'u ye yɔrɔ dɔ la i bɛ bala ka u ye fo fan dɔ in fɛ o kɛra sababu ye maaw dɔw ka ɲɛnɛw to u la a gɛlɛyala kosɛbɛ kalataw lahalaw la Centrafrique ŋara daba wɛrɛ taara gafe bila kunun k'a jira k'a fɔ ale ma jɛn ni jaabiw ye jaabiw ka bɔ a ma Siriya Gonda ale de bɛna kɛ maa 4 n'a ye fanga sinaw cɛla minnu n'u taara gafe bila cour constitutionnelle kɔnɔ k'a jira k'a fɔ jamana kuntigi kalataw ka bɔ a ma sabula a namara o cayala Congo Brazzaville jamana kuntigi kɔrɔ mun ye Denis Sassou Nguesso hakɛto jamana kuntigi min ye Denis Sassou Nguesso a si bɛ san 36 a filɛ nin ye ka o de kɛ fanga na nka a bɛ ka tɛgɛ maanabɔ jamana kuntigiya nɔfɛ ko kura marisi kalo
baflani mugani kele jamana kuntigi kalata mu labɛnnen bɛ u ka jamana kan. République démocratique du Congo o lahalaw la Congo Brazzaville. L'américain jamana kan Donald Trump nɔfɛ maaw kɛlen ka taa hiri kɛ o ku kɔngɛrɛ kɔnɔ ni o ye jamana sariya sunba o kɔlɔsibaa ye. Diɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ bɛɛ y'i ka laseliw kɛ ka sanga ni nin wale cɛjugu min ye wale cɛjugu min ni a bɛ bɛɛ fanga ka o kuma suri. Iran tɛmɛnen kɔ ka na se Chine Russie kunungo min ye Turki jamana olu ka jamana kuntigi Recep Tayyip Erdogan ale de bɔra k'a ka laseliw kɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen mun kɔni ye Turki ani l'Américain jamana ɲinɛ ni jakumaw don u ma deli ka bɛn abada. Recep Tayyip Erdogan y'a jira k'a fɔ bɛɛ fanga don i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la cogoya minɛ a kɛla bɛɛ ɲɛnɛ. Recep Tayyip Erdogan a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn kelen min kɔni bɛ k'ale kamana gan bi o de ye fanga ka se ka yɛlɛma Joe Biden bolo kan janvier kalo tile 20 nata bɛn ani kelenya kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ Erdogan ye tasibila kɛ ka taa maa minnu bɔnɛna u ni na minnu n'u joginna a ye duwawudon kɛ ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Mamadou Diallo ale ye Zegwa o ntolanci jɛkulu ɲɛmaa ye n'a bɛ wele Sud District Football de Zegwa k'a bɛ nin kulu kofɔlen in maaw bɛ ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnni o bila kalo tile 2021 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati Zegwa mairie kɔnɔna la. Ɲɔgɔn ye nafa bonya kama Mamadou Diallo a ko a tɛna kɛ ni Zegwa ndolanci jɛkulu in maa si tolen kɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mamadou Diallo k'a bɛ Zegwa ndolanci jɛkulu ladɔnniya k'a fɔ min ye jɔnjɔn ye o baara nanzaraw bɛ min wele tournoi. Ndolanci gafew olu bɛ se ka bila Zegwa radio 3 bɛɛ lajɛlen na danaya Royal jigiya n'i bɛ gafe bila waati min na i bɛ 1000 bila a sanfɛ. Gafe kalo tile 2021 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati tirage bɛ kɛ o dimanche donya kelen in na Zegwa o mairie kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 15 waati. Monsieur Mamadou Diallo k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa min tɛgɛnɔ bɛ sɛbɛn na o de nin jɛkulu kofɔlen olu ka sɛbɛnnikɛla secrétaire général monsieur Amadou No Tal. Lamɛnbaaw tile hɛrɛ bɛ Ala bolo yarabi Alahu Taala ka di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ nin kan. Salala Mohamed.